Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An ka abono cɛman n'a musoman b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw marhaba. Cheikh Amadou Sidibe Bango Amadou Chigonga ani Maliviya Tana Mundugula Farada sago ɲuman. O kunna ni Ala sɔnna 2023 kɔnɔna na wele belebele o bɔra Sikasokaw yɔrɔ k'a ɲɛsin an ma. O kunna Cheikh Amadou nin ye a wulilen ka bɔ a ka résidence da fɛ Mundugula Farada la. Ni Ala sɔnna k'a ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma o de ye Sikaso ye. Ni Ala sɔnna Cheikh Amadou a n'a ka délégation nin y'o wulilen ka Sikaso sɛgɛrɛ. An fɔlɔla dugu fɔlɔ min na ni an jɔra ye o tɛ dugu o de ye Buguni ye. An fɔlɔla dugu min na o de ye Buguni ye. Ni Ala sɔnna an jɔra Buguni. Cheikh Amadou nin ye a jɔlen ye Buguni. Buguni ka cɛman a n'a musoman, cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnninw bɔra bɛɛ lajɛlen de bɔra ka Cheikh Amadou kunbɛn. O kunna an filɛ Buguni nin ye ni Ala sɔnna bɛɛ de bɔra ka na ko ka dugawu k'u ye. Sabula o ɲɛ b'a la Cheikh Amadou Bango Amadou cɛ min n'a cɛsirilen don jamana ko la, cɛ min n'a cɛsirilen don Mali ko la, cɛ min ka laɲini ye ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya, o de ye Cheikh Amadou ye Bango Amadou. N'a b'a ka dɔnni bɔ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lafiya, ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen nafa. O kunna Cheikh Amadou ni Ala sɔnna n'a ka délégation o filɛ nin ye Buguni ni Ala sɔnna ma. U bɛna don mobili kɔnɔ Buguni sisan ka u kunna yɔrɔ jumɛn kan o dunna hali bi an bɛ Sikaso sira kelen de kɛ ka taa ni Ala sɔnna ma. Cheikh Amadou Bango Amadou o kunna an bɔlen kɔfɛ Buguni ni maaw bɔra ka na dugawu ɲini a fɛ wagati bɛɛ lajɛlen fɛ Buguni mɔgɔw bɔra ka na dugawu ɲini cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba. An wulila an donna mobili kɔnɔ a n'a ka délégation belebele ni Ala sɔnna ka Sikaso sira kelen o ye o sɛgɛrɛ. Cheikh Amadou Sidibe Bango Amadou ale ka laɲini ye min ye Mali dugukolo territoire ye a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka kɛ jamana in ta ye. O kunna a kanubaga belebele o bɛɛ Cola. O kunna Cola Cheikh Amadou kanubagaba dɔ bɛ yen ni Ala sɔnna an jɔra ye fana Cola cɛ a n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba u fana bɔra ka na dugawu ɲini Cheikh Amadou fɛ ni Ala sɔnna Cheikh Amadou a ye dugawu kɛ Cola Colakaw ye ni Ala sɔnna ma filɛ nin ye a yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka foli kɛ Cheikh Amadou la Bango Amadou. Kumana min na Cheikh Amadou Sidibe Bango Amadou n'a ye dugawu kɛ Colakaw ye o kunna belebele a donna a ka mobili kɔnɔ o yɔrɔ na da bɛɛ an y'an kunda yɔrɔ jumɛn kan an y'an kunda Sikaso kan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na image la o kunna an y'an kunda yɔrɔ jumɛn kan o ye Sikaso ye. An nana se Sikaso poste ni Ala sɔnna n'o ye Sikaso poste kɔrɔ ye an nana ka na jɔ Sikaso poste kɔrɔ la. O kunna jama bɔra ka Cheikh Amadou kunbɛn, jama nana ka na Cheikh Amadou kunbɛn, jama bɔra Sikaso, cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnninw bɔra maakɔrɔbaw o bɔra. O kunna adamaden bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Sikaso poste la ka na Cheikh Amadou kunbɛn. O kunna belebele ni ka sɛnsɛn sa ka kunda Sikaso kan nin ye jama de nalen ye Cheikh Amadou a kunbɛn jama de nalen. Alhamdulilahi rabbil alamina ni cɛba in wallahi maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen wallahi u kan ka ni cɛba in valeur dɔn. Cheikh Amadou y'a ni falen Mali la. Cheikh Amadou a ye a ka dɔnni a y'a kɛ ka jamana in dɛmɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Kabi kuma min na jamana in a bɛ crise kɔnɔna na Cheikh Amadou a ye a ka dɔnni utiliser walasa jamana in a juguw bɛ se ka dɛsɛ cogo min na walhamdulilahi rabbil alamina a ye fɛn o fɛn jamana ko in na Ala subhanahu wa taala ye a bɛɛ lajɛlen kɛ ka sira sɔrɔ sabu Ala de ye Cheikh Amadou bila baara in na. O kunna Cheikh Amadou Sidibe Bango Amadou Sikasokaw cɛ ani muso a yɛrɛ ɲɛ b'a la organisateur o kunna u bɔlen don fa bɛɛ lajɛlen sécurité policiw bɔra gendarmew bɛɛ lajɛlen de bɔra bɛɛ lajɛlen de motivera o kunna ka taa Cheikh Amadou kunbɛn fɔ poste kɔrɔ la. O kunna u sɔrɔla sa ka belebele sɛnsɛn a yɛrɛ ɲɛ b'a la ja kɔnɔna na belebele a bɛ k'i sɛnsɛn dɔɔni ka kun kɛ Sikaso dugu kɔnɔna kan. Cheikh Amadou Sidibe Bango Amadou Chigonga ani Maliviya Tana Mundugula Farada sago ɲuman nin ye belebele donnen Sikaso dugu kɔnɔ. O kunna ni Ala sɔnna belebele in a bɛ ka i sɛnsɛn ka don Sikaso kɔnɔ. O kunna nin ye an don dɔla ye Sikaso dugu kɔnɔ.
Cheikh Amadou Sidibé Bango Amadou o kunani ye an kɛlen kan kɔrɔkɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la Cheikh Amadou Sidibé Bango Amadou a ka kalifa belebele olu minnu kɛlen ani Cheikh Amadou ti kalanden minnu n'olu bɛ Sikaso kɔnɔ ani kalifaw ani mɔgɔdamu olu minnu bɛ Sikaso kɔnɔ olu de ye ci bila o kunna a yɛrɛ ye a ka kalifa belebele san ale kunkolo de bɔlen filɛ mobili sanfɛ ka fara Cheikh Amadou kan ni Ala sɔnna ma o kunna o bɛ k'an sɛnsɛn sisan ka kun kɛ jabala kan Cheikh Amadou Sidibé Bango Amadou a yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na o kunna jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ mobilitigiw a tɔgɔ bɛ de mototigiw o kunna bɛɛ lajɛlen de bɔra bɛɛ lajɛlen de motivera o kunna ka Cheikh Amadou kunbɛn ka sɛnsɛn i n'a fɔ kɔɲɔmuso ka taa a bila a jabala la o kunna nin ye an kɛlen k'an kɔrɔkɛ k'an ɲɛsin jabala ma. Cheikh Amadou Sidibé Bango Amadou o kunna a kunkolo a y'i kunkolo bɔ mobili sanfɛ o kunna wo bɛ mobili sanfɛ a y'i kunkolo bɔ ye kanubaga minnu ni olu bɛ Sikaso kɔnɔna na jama bɔra k'i jɔ sirada la fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka foli kɛ a kanubagaw la bari dɔnni ye tiɲɛ ye Cheikh Amadou a ye fɛn o fɛn fɔ Alahu subahana wa taala a ye a bɛɛ lajɛlen sabati a ye min fɔ jamana ko la a ye min fɔ diɲɛ ko la a ye min fɔ adamadenya tana na a ye min fɔ sogokan na o kunna Alahu subahana wa taala ye a bɛɛ lajɛlen ni sababa bɛɛ o kunna dɔnni ye tiɲɛ ye foyi ma nin lase Cheikh Amadou ma bi fɔ n'a kɛra Alahu subahana wa taala ye dɔnni min ni a la o kunna an ka belebele a filɛ ka sɛnsɛn nin ye dɔɔni u bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni an ka kalifa belebele yɛrɛ o filɛ nin ye o kunna u bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni ka kunda yɔrɔ jumɛn kan ka kunda a jabala kan an ka kalifa belebele n'o ye Bakari Sogodogo ye o kunna ni Ala sɔnna a yɛrɛ kun bɔlen filɛ nin ye mobili sanfɛ o kunna sécuritéw olu de filɛ mɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen ka kunbɛli kɛ an ka belebele a filɛ nin ye ni Ala sɔnna a bɛ ka sɛnsɛn ka kunbɛn yɔrɔ jumɛn kan sisan o ye a ka jabala ye ni Ala sɔnna a ma o kɛlen don ka so belebele o labɛn ni Ala sɔnna an bɛ k'an sɛnsɛn ka kun kɛ o résidence in fana kan inshallahu taala Cheikh Amadou a n'a ka délégation an b'a ɲini Ala fɛ nin cɛba in yɔrɔbi Ala ka a mɛn an kɔrɔ o kunna an bɛ sɛnsɛnli la a bɛ ka kanubaga fo dɔɔni ka taa a yɛrɛ ɲɛ b'a la ni Ala sɔnna ani mobili dakabana limousine o kunna ka fara vewuti dakabana ninnu kan o kunna u bɛ k'u sɛnsɛn ka kun kɛ yɔrɔ jumɛn kan o de ye Cheikh Amadou yɛrɛ daga yɔrɔ ye Sikaso kɔnɔna na o kunna ni Ala sɔnna ma an ka kuduwa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ o kunna a bɛ sɛnsɛn la a n'a ka délégation ka kun kɛ a daga yɔrɔ kan nin ye belebele dɔnni sogonkan ani malefiya tana Alahu subahana wa taala ye dɔnni ni cɛ min na Alahu subahana wa taala ye cɛ min sɔn dɔnni na o kunna dɔnni min ni a ye a ka nabi ɲumanw a n'a ka kiraw sɔn o dɔnni na o kunna o dɔnni kelen Ala ye o dɔnni cɛ min kɛ k'o tiɲɛ ta o de ye Cheikh Amadou ye bi Ala ka dugukolo sanfɛ sabu Ala yɛrɛ de ko ten kuranɛ kɔnɔ a ko al ulama warasatul anbiya a ko dɔnnibaw olu de ye nabi ɲumanw olu tiɲɛtaba ye o kunna an b'a dɔn k'a fɔ siga foyi tɛ ni kuranɛ aya la an ka kuduwa a ye nabi ɲumanw tiɲɛ ta sabu a y'u tiɲɛ ta mun na sogonkan dɔnni a y'u tiɲɛ ta jumɛn na o ye malefiya dɔnni ye o kunna belebele in Sikasokaw olu ko olu kɔni tɛ se ka sɔn fiyewu f'a kana se jɔ Sikaso dugukolo k'a ɲina ka dugu kɛ Sikasokaw ye Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen Sikaso n'a mara bɛɛ lajɛlen ka na dugawu kɛ olu ye ni Ala sɔnna Ala bɛ se ka sɔn ka u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati cogo min na o kunna nin ye belebele cunnen kɔni ye Sikaso kɔnɔ sa délégation o kunna o bɛ ka sɛnsɛn ka kun kɛ a ka résidence ba kan.
kuna Amadu nin ye a surunyalen ye a jabala la. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ nin ye a surunyalen ye jabayala la ni Ala sɔnna. Délégation bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni i n'a fɔ kɔɲɔmuso ka kun kɛ a jabala kan. Nin ye belebele, nin ye a surunyalen ye jabala la ni Ala sɔnna ma. O kunna u bɛ ka sɛnsɛn ka na. Belebele kuduwa Alahu subahana wataala ni a ka dugukolo sanfɛ nin y'a selen a jabala la. O kunna a selen kɔfɛ jabala la, a bɔra sa nin ka foli kɛ ni Ala sɔnna. Dunanw minnu nana ka na a bisimila, a bɔra ka foli kɛ ni Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen na. O kunna jamaba nana ka na kɛnkɛda la. O kunna a bɔra sa ka dugawu don belebele kɛ o jama in ye ni ka fatiya ba ta jamakulu ye. O kunna maaw sɔrɔla ka yɛrɛkɛ dɔɔni. O kunna Seku Amadu Banigo Amadu a sɔrɔla ka don ni ka a lafiya. O kunna nin ye an ka kuduwa ye ni Ala sɔnna ma. A filɛ ka dugawu kɛ nin ye jama ye inshallahu taala. A bɔlen filɛ nin ye ka dugawu belebele ka o kɛ jama ye. O kunna délégation dugawu belebele o kɛra délégation ye. Kuna an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo an ka abonnés k'aw barikada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.